fa ani sogoma man soma ito ni jamu ka boro jumena mutulo Bajan Traoré izin karela jigroni fa anseri mabi Mali ni a jekulu jamana no ye AEC ni wali am ta ka fo ko bo sida wala hakina tay jumeya ne hangila ni bana ka wagoy sida ko maire da doni ala baro dron do sasuna ni bana parce min kera foli tere yemi ummi fega minke be ni be bado jiye be bado on la bari ko de kono sanu ni na ban soro yanno problem fu itala on jamana ya antadi motina kane kibini isa ko kono an jamana kono no ode pumu kono obi mi gomu kono yiga tawo jamana lawti yayi ko na la ko am shi banu de man prelu ka se an juli di pour jamana nga sobi donc sidaw ma ko ni abukumi aban ko fe sanu on temeno la quoi am fe anga problem woro ta passé sidaw ko ma fendu alu re damani ngon ceno mindu ci folo bulayu bulu minu fo anyulu me mindu ko gatu ko membado tisauna parce que am ci de go ci ala tadi amodi no fe ala sawa ti ya am foni ne tɔgɔ Modi Konate bon ne ye Banamaka mais ne bɛ Bamakɔ mais d'habituellement me Firike Para Jikɔrɔni hakilila min kɔni bɛ ne bolo Mali an ka ɲɛmɔgɔ ninnu vraiment u kɔni bɛ ka décision fɛn fɛn ta a foyi tɛ ko ne bɛ se ka fɔ nin ye bilata ye wallahi u kan ka décision ta vraiment ne b'u kɔ quoi a kɔni a ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la Zeko kɔni ye min ye duwawu ka k'u ye n'an ka hɛrɛ b'a la yarabi Ala ka a latigɛ a kɔni ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la mais donc fɛn ani fɛn ɲuman tɛ kelen donc an ka hɛrɛ bɛ min na Ala k'a kɛ o ye sinon a kɔni ka di ne ye wallahi surtout an commerçant an sɛgɛnna trop wallahi Omar Konfuru ke ba Jikɔrɔni Para la izini kare fu ta sa dana a jara fu ta fa toti an kɔni bɛ min nɔfɛ an b'u kɔdi koyi an ka taa n'a ye dɔrɔn sida yɛrɛ an t'a fɛ ka tɔgɔ man don la o komi n bɛna ɲini ka di n'o sida kuma yɛrɛ ma di ne yɛrɛ ye bilen parce que an nige foyi t'an na bilen parce que mɔgɔ min ye ɲɔgɔnna kɛ la est ce que y'an ka ɲɔgɔnna kɛ la ko fo ka di tubabu ma diyagoya e ka tila tugu nɔfɛ o ye ko nafili ko ye sa dɛ ala k'an kisi o ɲɔgɔnna ma an t'o fɛ fiyewu Asimu Goïta n'a ka mɔgɔw an ka taa n'a ye général d'armée an yɛrɛ général d'armée ninnu de kama o ale ni Ibrahim Chani ani Ibrahim Traoré Abdourahmane Chani plutôt ani Ibrahim Traoré an y'a dabɔ nin de kama u ka taa n'a ye dɔrɔn kana jɔ dɛ an mɔgɔ foyi t'u la CEDEAO la CEDEAO kuma yɛrɛ an t'a fɛ k'a man tulo la vraiment nin kɔni a diyara ne ye kosɛbɛ ne dugawu kɛ Mali ale bi Ala k'an dɛmɛ Ala ka sabali ɲuman k'an n'a ye journaliste Ala ka hɛrɛ k'an n'aw yɛrɛ ye Ala k'aw mɛn baara la Ala k'aw bolo mɛn baara la Ala ka barika don an na sinon foyi bɛ ɲɛ ka bɔ karamɔgɔ a ɲɛna yɛrɛ de ne kɔni bɛ Ala deli bi jamana in Ala k'an kisi tubabu tɔɔrɔ ma olu bɛ CEDEAO jugu ni n tɛ tɔɲɔ bilen o tɔ min b'a fɔ k'a b'a den fa est ce que o tɔɲɔ bilen ka baga ma ten dɔrɔn diɲɛ bɛɛ y'a yira aw la an barika min kɛra Mali kan aw jo t'a la a bɛ kɛ min kɛ Mali la aw jo t'a la a bɛ kɛ min kɛ Burukina aw jo t'a la Niger aw jo t'a la aw ka taa dabila tubabu yɛrɛ b'u jɔ tubabu président yɛrɛ b'a jɔ n'o ye Macron ye ko wayi ko ale bɛna fɔ sanction kan kan aw bɛ tila ko sanction kan kan k'an ka k'aw fɛ aw y'an di k'u fɛ dɛ maa b'a fɔ ko an b'a fɔ a général d'armée ye Assimi Goïta min ko k'a ti ɲɛ France kɔ ou bien CEDEAO kɔ u b'u yɛlɛmɛ CEDEAO fɛ anw t'a la bilen an ka taa n'a ye dɔrɔn inchallah an b'u kɔ a n'a gouvernement bɛɛ an bɛ gouvernement fo an bɛ Assimi Goïta fo a n'a ka premier ministre Abdoulaye Maïga an b'u bɛɛ fo i fana premier ministre kɔrɔ ka Sukɛli Maïga a ye baaraba kɛ jamana in kɔnɔ an kana ɲinɛ a kɔ an ka bonya don kow la hali bi parce que ko an kana ɲinɛ daminɛ kɔ dɛ n'a yɛlɛla ko daminɛ kɔ karamɔgɔ a bɛ gɛlɛya an bolo dɛ voilà an b'o ɲini Assimi fɛ a ka hakili to o yɔrɔ la merci. Ya Konate ka bɔ Jikɔrɔni Para la ne hakilinata ye bɔli de o ka d'an ye an k'an yɛrɛ sa an ka se an yɛrɛ kɔrɔ an kana taa mɔgɔ si fɛ tugun mun bɛna bin an kan Faransi kɔni ta kɛra binkani yɛrɛ de an tɛ CEDEAO ko la bilen an tɛ foyi ko la an ko an ka Maliba ni mun b'an ka Mali fɛ an b'o fɛ ni mun t'an ka Mali fɛ an t'o tigi fɛ i y'a faamu an bɛ sɛgɛn b'an na dɛ mais an b'an ka sɛgɛn muɲu k'an ka faso tali k'an ka faso sɔrɔdasiw dɛmɛ ka Assimi ninnu dɛmɛ u ka se k'an ka faso bɔ nɔgɔ la k'a k'an ta ye an b'o de fɛ o de ka d'an ye assalamu alaikum.
tɔgɔ ye Dirisa Kulubali para Jikɔrɔni Jɛnɛkabugu. Bon ne hakilina ta tɛ kojugu ye nin ko lajɛlen na fɔlɔ. N bɛ foli kɛ aw yɛrɛ la aw minnu bɛ ka yala ka mɔgɔw ɲininka o hakilina la. Donc n bɛ aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn o kɔrɔfɔ ninnu na. Bon o ye sababu ye o ye ka hakilina ɲuman dɔ di jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ma min bɛ se ka u bilasira. Bon aw ka baara de ɲɛsinnen bɛ don o ma fɔlɔ. Sabu ɲuman bɛ fɔ a la juguman bɛ fɔ. Ne hakilina ta ye fɛn min ye a la bon juguman tɛ bɛɛ ni hakilina don jamana ko la. A to i t'a la a to i t'a la a ka lamɛn a kana lamɛn i bɛ hakilina ta de fɔ. Donc CEDEAO ko ye baasi tɛ CEDEAO ma jɔdaba jɔnjɔn kɛ anw fɛ Mali la yan n'an bɛ se k'an bolo minɛ fɛn min na fɔlɔ. O misaliyaw bɛ yen quoi mais da tɛ se ka don bɛɛ kuma la k'o fɔ hakili b'o tɔ ɲɛnabɔ. Mais min bɛ ne kamana gan a ko la anw ka carte biométrique in CEDEAO de b'a kan. Donc an bɛ ka baara kɛ ni o ye. Bon an jɛ wari n'o ye franc CFA ye an bɛ ka baara kɛ ni o ye. Bon o hukumu kɔnɔ tiɲɛ na o bɛ ne yɛrɛ kamana gan. Bon kelen anw k'an bɔra tubabuw ka jɔnyajuru la n'o ye Faransi ye ne bɛ tan tɔgɔ ma kɛ n'o ye Faransi ye. Hali bi anw denw bɛ taa tubabuw ka Faransi ka kan de kalan. Anw yɛrɛ ka kan kalanyɔrɔ o tɛ anw bolo n'anw bɛ se ka an banba o kan. O ye kamana gan ko dɔ ye an fɛ bi ne yɛrɛ fɛ. Filanan an ka ɲɛmaaw n'u taara hali jɔ u ka ɲɔgɔn ye kɛnɛw kan u tɛ se ka kuma fɔ anw yɛrɛ fa kan na an bɛ se ka min mɛn n'anw kalanbaliw bɛ se ka min mɛn ne ni ɲɔgɔn caman bɛ yen anw ma kalan u tɛ o fakan in fɔ u bɛ taa kuma de fɔ ni an marabajugu ninnu ka kumakan ye donc ka labɛn kɛ n'o ye n'olu y'a labɛn kɛ n'o ye olu yɛrɛ bɛ min faamu anw minnu bɛ Mali la yan anw tɛ se ka o faamu. Tiɲɛna o ye gɛlɛyaba dɔw de ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ka taabolo la. Bon CEDEAO ko nin halisa u k'a ɲɛɲini sinon an kɔni bɔli ko kuma kɔni fɔra kɛ bɛ a sen kan mais nka b'a la dɛ u k'a lajɛ hali bi an mɔgɔ minnu bɛ yen n'an tɛ a kalama kosɛbɛ u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna k'a ɲɛ sinon an bɛ ka baara kɛ CEDEAO papier foyi t'an bolo min y'an yɛrɛw ta ye ni CEDEAO tɛ min kan. Donc o baara gɛlɛya b'o la ne fɛ dɛ hakilina min bɛ ne fɛ nin baara ninnu tun kan ka kɛ yanni bi ka se o ye ne hakilina ye yanni bi ka se ni labɛn bɛɛ tun kan ka sabati de donc ni labɛn ninnu tun sabatira yanni bi ka se o la kuma caman an bɛ kuma caman min na nin ye k'o fɔ o ti kɛ an tun bɛ se k'an waso ni anw ka AES jamanaw ka papier k'o b'an bolo mais bi anw tɛ se k'an waso n'o ye dɛ n'anw ko an bɔra CEDEAO la CEDEAO an bɛ ka baara kɛ n'u ka fɛn ye an tɛ se ka waso fɔlɔ dɛ. Donc o kɔni min bɛ ne fɛ CEDEAO ko in na halisa u k'a lajɛ u bɛ ka papier ko min fɔ u ka o ɲɛɲini an yɛrɛ tun bɛ min kɛ n'o ye hali an ka carte d'identité o yɛrɛ tɛ nationalité o tɛ sɔrɔ an fɛ donc ko biométrique de bɛ baara kɛ bon CEDEAO dun b'o kan ayiwa aw yɛrɛ k'a lajɛ dɛ donc k'a ɲɛ kɔni fɔ jamana ɲɛmaaw ye k'u hakili jagabɔ ko ninnu kan. Kuma ka gɛlɛn n'a y'a sɔrɔ fili min donna kuma la ne m'a dabɔ maa dɔgɔya kɔni kama o kɔni b'a kɛ hakɛto ye ne fan fɛ n m'a dabɔ maa si dɔgɔyali kama min bɛ hakili la n y'o fɔ komi ne ye mɔgɔ ye ma kalan kalanbaliya in de dibi de bɛ na kanu kuma ninnu de fɔ donc hakɛto bɛ kuma in kan ala sago a bɛɛ lajɛlen sa. Ne tɔgɔ Abdoulaye Sall u b'a fɔ ko Bayi ne bɛ usine carré la bon n tun bɛ baara min na o jɔyɔrɔ mais pour le moment n kɛlen bɛ ka mun de mɛn n bɛ baara k'o de la c'est ça. Ne hakilina Mali ni CEDEAO cɛ kɔni ani jamana tɔ ninnu c'est très bien logique n'an ka bɔ ka da ka dɔgɔma barika bonyana ka taa ye CEDEAO ye sariya dɔw ta ka anw sɛgɛrɛ min tɛ wɛrɛ ka texte kɔnɔna la o tɛ bɛn fiyewu embargo sigi an kan hali UNIA o fana bɛɛ sen ka don a la vraiment o ye k'a dabɔ a kama parce que dɛmɛbaga wɛrɛ bolo min na wɛrɛ tɛ kelen ye dɛ u bɛ ka baara kɛ ni hakilina wɛrɛ de ye donc Mali ka bɔ CEDEAO la a tɛ foyi tiɲɛ anw tɛ CEDEAO la an balo la o n'Ala sɔnna ma an balo fana o kɔni ye ne ka hakilina Mali ko in na awɔ.